Kelede. On est qu'elle était venue comme on est à nos salons. L'udene te sabali. Ni dimine be. Odon utagwe du suborisa. Sarere encore voilà. Ya fama. Me mume ga digina na be. L'anniversaire de la salité ga point. Ala ga ya fam bema. Ni ko wala ti kono kon. Oh ne ga anniversaire ya. Me fega fo jeli sare ne nyina. O ga fi na ko me ga peti ni. Ali mi sera ta songeli ndey. O te problème mais akun kadinye yere diga boya dan. Sano jeli sare ga plan intenji ko sebe. Ah OK. O bana sa. Ko mi yere bora kala magaba. Nga jeli sare ga plan mente ke ci. Bo plan bategwa. O don la na tare événement ke yoro dola. Atelu no wanda biro war wurila. Ma do na dumo wari bi. Na ti ñogon kan fo ti. Oh o ya artiste de ma ko koy. Anda don rotola. Comme yere bora anniversaire kala magaba. Mbado atina frigo kon. Non nala sonama ate fo mutuguni. Mais inana muna. Uwe arane budori bi bolan. I know telu. Nana pari war sera de lana. Ne rebe ka dako dati ga yele. Allah ba ne biso wataw. Iwe ta sira juma. Ne ba ta ya fere. Komi yere boto flan sijula. Ate sira ya kri. Alhamdulillah. Daga bana te fara koy basila. Nolo de fo. Ko billahi ni e chaw fere so kele mona be do ba fala. Ne ga maraga ken la diri bi jeli sare na na ba fala moya kuma kife. Barisa i yere moy. Ko ma nyuma ma cha bara ma nyuma yo. Barikate nyaba la ibe farikolo ɲɛnajɛ la billahi adamaden ni farikolo tɛ ɲɛnajɛ bana misɛnninw b'i minɛ bana misɛnnin ma ne ka jatigikɛ minɛ bara kɔni baasi tɛ la. Sare kan jumɛn de bɛ yen. Alhamdulillah. Cɛ i ni fama dɔɔni. O kɛra. Sigiyɔrɔ. A diyara n ye. Varan entraînement ka di ye dɛ ne ko aw ka nin entraînement ninnu na est-ce que aw bɛ wari yɛrɛ sɔrɔ a la. Jeli Sare diɲɛ ko ko n'i b'a kɛ n'i y'a minɛ bolo fila la i bɛ fɛn sɔrɔ a la. Sinon ne filɛ nin ye ne ni cɛw cɛ bila borogurun kɛrɛ la an bɛ don min na ko bi a bɛ sɔn ka gan dɛ. Varan hali ni maa min ye u b'a dɔn k'a fɔ k'e ye cɛ kumaba ye bolo nka n hakili jiginna a la o ne tun ye i ni n ka muso mun yira ɲɔgɔn na kuran min sɛgɛn dɛ barisa ale ye maa min ye a ɲɛma ma jɔ ten kosɛbɛ. Non Sare vraiment a m'an sɛgɛn nka Ala ko an ka tiɲɛ fɔ ka kow de man ɲi kosɛbɛ quoi. Varan dɔgɔna tɛ i ni ne ni ɲɔgɔn cɛ koyi ne dɔnbaga de don ne b'a dɔn maa qualité min don kuran ma kanu ta k'i sɛgɛrɛ dɛ. Vraiment a ma kanu ta ka sɛgɛrɛ. O diyara n ye Varan nka layidu kuma dɔ tun bɛ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ wariko kuma don. Sare est-ce que non hakili t'o la ten kosɛbɛ. Varan aw yɛrɛ b'a dɔn kɔɲɔ sera ka ban aw ye avance de di aw ma wari tɔ di o. Ouais. Nka Jeli Sare ne dɔgɔmuso mami a ma fɛn f'e ye dɛ barisa o don a nana kalokan dɔ fɔ ne ye kɔɲɔko sunkɔrɔ ne ko n ka taa f'i yɛrɛ n ko ne da t'a la. Ne ko Varan o tuma kuma in ye tiɲɛ de wa ka fɔli minɛ ne la ka taga di jugusagow ma ja kɔɲɔ kɛra aw bolo banni ye o walahi wari ka bɔ ne Jeli Sare bolo ka don jugusago dɔw bolo bilahi o ye o ka jugu ni hali saya kɔfɛ fɛn min bɛ yen dɛ jahanama kɔnɔ don o ka jugu n'o ye a ye Ala kana mɛnbaga caya. Sare e kana ko kɛ ten cogoya la c'est vrai ne dɔgɔnin ye mun kɛ a ma ɲɛ nka i bɛ fɛ ka na ni système min ye n'an ko an b'a kɛ ten a damada an si la dɛ. Ne ko Varan
a wari ko tɔ bɛ kɛ cogo di sara i tɛ na n ka tiɲɛ f'i yan n'u ko k'u tɛ fɛ k'i y'u ka kɔɲɔyɔrɔ la wari min b'i bolo o ta o y'i garisɛgɛ de ayi Vara nin ye e fana ka kuma ye kɛ sara e fana bɛ ne juguw fɛ o tɛ yan ne kɔni ye seko kɛ o sara ayi e m'i seko kɛ walahi nka Vara aw ye n lamisɛnya ala k'aw lamisɛnya dɛ fo n'o y'a sɔrɔ ne jeli a ka ɲi ta nka Vara a bɛ bɛn walahi a bɛ bɛn nka aw bɛ yaala ka tila ka taa ne ɲini n'a ma kɛ I mana jeliden yɔrɔ o yɔrɔ k'a jamu ye Sara ye i daji to a kunna sara Ça va? Ne t'ai donné. Yɔrɔ aw jeunes ɲɛ tana de ye musow ye carré kɔnɔ n'an m'u lajɔlen. Ne ye muso furulen de. Ni ka nin wele togo digiri la I bɛ hakɛ to barisa n b'i wele I yɛrɛ kama n tulo bɛ ŋunuŋunuka dɔ de la dugu kɔnɔ n bɛ fɛ k'i ɲininka o de la bari I bɛ ne dɔn nka I tɛ ne dɔn tantɔ Ayiwa n bɛ k'i lamɛn nka I b'i teliya dɔɔni I komi n pressé don n bɛ ka taa ci dɔ la. o diyara ye ne de y'i si fɛ yen n b'a dɔn Dili delila ka n tɔgɔla kuma f'i ɲɛna ne tun bɛ fɛ k'i ɲininka n'a sɔrɔ ne ka ko b'a bolo cogo min na sisan. O de la kabiri ye ne wele ne ɲɔgɔnna dɔɔni b'i la nka namara kuma kulɔlen kɛn t'a la dɛ hali Dili tɛ da ka miiri e la bilen. Ayi e bɛ ka ne nɛgɛ nin wa tari e bɛ ka tiɲɛ de fɔ tan. K'a fɔ ko n bɛ ka n terimuso kɔ dogo tɛ dɛ Dili ye cɛ de sɔrɔ sisan cɛ min n'a mago b'a la heure o heure a b'a y'a kɔrɔ diyagoya a bɛ ɲininko kɛ wa I k'i sigi k'a lajɛ dɛ tile filanin na I b'a mɛn k'u ye Dili ka woro tila. Mami ne y'i ka kuma faamuya nka a ni ce aw yɛrɛ ala ka bɛɛ sara I ŋaniya la. Amina yarabi I tilala ne b'a fɛ ka taa. Ne tilala I bɛ se ka taa nka n kɔni bɛ fɛn kelen f'i ye I bɛ fɛn dɔ daminɛ dɔn nka I t'a laban dɔn dɛ an ka sigi an ka nin laban na ala ka wula kɛ. Angeli Trezi Jeli Sare ko bɛ cogo di ko tɛ togo la aba ala ka teli la ka ci de n bɛ kɛ yɛrɛ de ka fɔgali lamɛn sisan Trezi yɛrɛ kɔni sani I ka n bisimila ni kuma ye sigiyɔrɔ di an k'an sigi Jeli Sare kana jigin na hakili ka baara don n bɛ sɛji ta ka na sisan. Jeli Sare fo ne de kɛra yafabaga ye kunu e ye vocal ci ne ma dɔrɔn o bɛnna ne ka forfait banni o dun y'a sɔrɔ horaire sera ka ban bitigiw kun datugura. Trezi o tɛ problème ye vocal in ci kun de kun y'i ma I ye faamuya min sɔrɔ a la walasa I k'an jaabi I komi I sumayara o de y'a to n wulila ka se ma yan. Jeli Sare dɛ ne ye vocal in bɛɛ de lamɛn nka I ka kuma fɔcogo la ala ko an ka tiɲɛ de fɔ tiɲɛ de ka di ala ye I jo t'a la. Trezi ko ne jo t'a la wa est ce que e ye vocal in bɛɛ lamɛn ka ɲa ne yɛrɛ b'a la ka jigin Ludeni na o ja e yɛrɛ ni Ludeni bɛɛ ye kelen. Sare tiɲɛ fɔ n teri a tɛ teriya sago ye I jo t'a la bi I jo t'a la sini wa hali sinikɛnɛ I jo t'a la. Cɛmɛ Sare I ni Ludeni bɛ se ka taa yɔrɔ janba den na cogo di ka na e bɛ taa 1000 dɔrɔn ta k'a d'o ma hali ni wari ma sɔrɔ e mɔgɔ min kan ka wari ni tɛgɛ danna dɛ Trezi ne tɛ jɛn n'o ye ka nin tɛgɛ danna hali ni wari ma sɔrɔ e kan ka wari min di mɔgɔ ma cɛ Sare I miiri sa. ne ko Trezi o Ludeni fa de ye wa a ba de ye a bɛ kalandenya de la ne fɛ yen koyi mun ye ne diya ne b'o de d'a ma e ka fosi t'o la n'i ka nafigiya tɛ. Jeli Sare ne t'a fa ye ne t'a ba ye mais e de y'a kuma sara ne la e bana ni mɔgɔ b'i bolo kalandenya la
o kɔrɔ de k'i k'a kɛ I b'a fɔ wulu walima I k'a sogo ɲimi wa cɛ an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ sa ni dɔ fana kun ye nin k'e la e filɛ yɔrɔ min na bi est ce que e tun bɛ se yan ayiwa Thérèse baasi tɛ ne nana n ka kuma sare la ne bolo I bɛna ne dɛmɛ de nka fɛn min ye de k'an ka ɲɔgɔn coro ayiwa baasi tɛ ni coronin don bilahi an ka taa fɛ ne fana bɛ coro walahi arasa tun bɛ k'i ɲini n b'a kalama wa ko o ko tɛmɛna aw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ bɛ ne tɛgɛ kɔnɔ yan n'i ma lebu sɔrɔ nin ko in na I k'a fɔ n ma tu Jeli Sare an sera fo yan an tɛmɛn'o kan e fana ye ko caman kɛ ne de b'o kalama mais ni ɲɛngo diya de don an ka t'o fɛ walahi bilahi ne Thérèse fana tɛ siran Thérèse de e bɛ siran o e tɛ siran o ne Sare ka foyi t'o la nka I kɔni ka moto suɲɛ ko ne fana b'o kalama bon yafa ma jɔn ka yafa ma Jeli Sare yafa ma sa walahi n bila ka b'i bolo dɛ wa a b'a fɔ ko et pourtant mɔgɔ min don a da tɛ sigi I jɔ n ka fɛɛrɛ kɛ k'a deli sinon n b'a dɔn a b'a fɔ ne ba e yɛrɛ ye ne foroba wele togoya min na tantɔ fo ka ne yɛrɛ ja tigɛ ayi I ja kana tigɛ n'a sɔrɔ n ye I wele togo min na n'o digir'i la I bɛ yafa n ma n bɛ fɛ k'i ɲininka de ne ba ne yɛrɛ m'a dabɔ kuma ka jugu kama nka Ala ka yafa an bɛɛ ma o diyara ne tun bɛ fɛ k'i ɲininka n'a sɔrɔ Varan bɛ yen nɔ mun de dun bɛ e ni Varan cɛ ne kɔni bɔra so k'a to yen nɔ Varan dun ka nin ma ɲi dɛ ne y'o kɛ o kɛ ka Varan wele Varan b'a fɔ ne ɲɛna k'ale bɛ Segu e dun bɛ k'a fɔ ko e bɔra k'a to so est ce que an bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ o fɛ yan Varan dun ka nin ma ɲi dɛ ne y'o kɛ o kɛ ka Varan wele Varan b'a fɔ ne ɲɛna k'ale bɛ Segu e dun bɛ k'a fɔ ko e bɔra k'a to so est ce que an bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ o fɛ yan ne ba o ka gɛlɛn dɔɔni dɛ tile filɛ na ne ni Varan yɛrɛ tɛ ka bɛn ni ne taara ni e y'anw fɛ yen ni Varan y'an dɔn a bɛ sɔn ka kɛ problème ye dɛ I b'an ka so yɔrɔ dɔn kɔni awɔ n b'a yɔrɔ dɔn komi yɛrɛ ko k'a bɛ so n tɛ nin ko in bila dangɛnɛ da la bilen n yɛrɛ bɛ taa sɔrɔ so in na